N'i bɛnna i k'i ta to i ka tugu a kɔ i ka limaniya n'a ye wa i k'a dɛmɛ. Kira o kira tɛmɛna bɛɛ ko layidu minɛ n'a bɛɛ bolo aw jɛnna n'a ye wa? Bɛɛ ko k'an jɛnna n'a ye. Bon komi bɛɛ jɛnna n'a ye bɛɛ y'i sigi k'a makɔnɔ a ma na. Diɲɛ bɛ taa diɲɛ diɲɛ b'Ala de bolo. Kibaruya dɔ ye fɔ e ye sisan e b'a e adamaden b'a bisigi la ko nin wagati don o ni hakɛ tɛ kelen ye. O ni ka o ni e adamaden ka miiri tɛ kelen ye. Bon komi a bɛɛ tɛmɛna ka sɔrɔ Ala kira ma na. Kira nalen tuma min Ala y'a jarabi kosɛbɛ jarabila bɛɛ bannen kɔ sa. Aa ko n ye fɛn dɔ kun layidu ta minɛ n ye fɛn dɔ layidu minɛ kiraw bolo n b'a dafa su in na o de ye sanayɛlɛn su ye Seyidina Jibiri nana a nɔfɛ a k'i ko a y'i ko ji min na o ji nana d'a ma o t'an ka dugukolo ji ye fini n bɔ kɔlɔn kɔnɔ fini dɔ dira a ma k'a k'o don a kan na a y'o fini don a kan na n'o fini b'i la ani ji min kɛra k'i ko n'a y'a min a ji la i tɛ siran foyi ɲɛ i mana madon fɛn fɛn n'o goniya kɛra cogo o cogo tɛ fɛn k'i la n'a sumaya kɛra cogo o cogo a tɛ fɛn k'i la. An tɛmɛna dɔ kɔni. A sɔrɔla ten. Kira taatɔ a tɛmɛna yɔrɔw la. Funteni degré bɛ yen ba jate de. A degré. Ba jate. A tɛmɛna o la a ma dɔn yɛrɛ. A bɛ taa naani na dɛ. Sumaya yɔrɔ dɔw bɛ yen a ser'o la. I y'a dɔn tasuma yɛrɛ ye sumaya yɛrɛ de ye. Kosɛbɛ. I tɛ ko don dɛ. Sumaya yɛrɛ de tɛ tasuma ye. Kira tɛmɛna olu minnu na. A ma santi a ma foyi dɔn. O de kosɔn n'u k'i ma ko Ala kira ye kira ye i b'a fɔ a ko adamaden i b'a fɔ ɔhɔ adamaden don nka sa ani e fa ni mɔkɛ tɛ kelen ye. Mɔgɔ si adamaden don ani adamaden tɔw tɛ kelen ye. A nana kiraw bɛɛ sigilen sɔrɔ a ɲɛ. A donna dɔrɔn bɛɛ wulila k'i jɔ k'a ta an fa Adama na fo ka na se Nabila Isa ma. A bɛɛ nabi ɲumanw ni kira a bɛɛ. A donna u ye seli jɔ Ala kira tɛmɛn'u ye Bɛtil Mukadasi kɔnɔ ka seli. Ɛɛ nafila seli la anw bolo seli jɔ tɛ nafila seli la nka sa nin seli i mana ye Seyidina Jibiri ye seli jɔ seli jɔ nafila seli seli wele t'a la nka sa nin na a ye seli wele ka seli jɔ kɛ kira bɛɛ lajɛlen ka farida ye nin don Ala kira kɔfɛ u ka arakan fila min seli bɛɛ ka farida kun don Ala kira kɔfɛ a ka alimami ye a bɛɛ alijinɛ don datigɛra u ye o ka da o don de kan sa donc fɛn bɛ fɛn ye Ala de ta ye n'a ko k'a min k'i ye a b'o de k'i ye Ala m'an bɛɛ sɔrɔ bɛɛ ma Ala k'an bɛɛ sɔrɔ ma o layidu de tara kira bɛɛ bolo latuminunna bihi a bɛ limaniya n'a ye wa wala tansuru a bɛna a dɛmɛ wa Ala y'o fɔ a y'o fɔ tuma ye a bɛ tila k'u ɲininka qala Ala ko aqrartum aqrartum hamza yala aw ye sabatili kɛ wa isri ne ka layidu gɛlɛn a y'o minɛ zalikum ye min fɔ aw ye nin ye kan bon zalika ni maa kelen de b'a kɛ kafu ye zalika n'a sɔrɔ jama don ni mɔgɔ fila i b'a fɔ ko zalikuma ni jama don i b'a fɔ ko zalikum ale ni tilika bɛ ka kan tilika a ye maa kelen ye tilikuma fila ye tilikum wa ni wa nudu an tilikumul janna a ka alijinɛ min filɛ aw bolo nin ye donc pour kuranɛ kuranɛ kɔnɔ faralen don kuranɛ kɔnɔ faralen don Allahu akbar kira fɛn o fɛn kun bɛ yen k'a ta an fa Adama na fo ka na se nabilayi Isa ma nin don bɛɛ lajɛlen ko akararina Ala an y'o sabati ye Ala k'u ma fashahadu aw ka seereya yɛrɛ kun n'a nɔfɛmɔgɔw kan ni masa yɛrɛ mina shahidina ne ye seereyabaga dɔw ye ka fara aw kan o de kosɔn mɔgɔ min ni kira o kira n'i y'i kɔdin nin layidu in talen kɔ olu ko jamakulu olu sigi sigi alifasiquna olu kɛra bɔbaga ye diinɛ la. Wa kira a fɔra kira bɛɛ ye wa bɛɛ y'a fɔ a ka manton ye. Bon minnu tɛmɛna Ibrahima ka manton ala kira mana olu ɲɛna. Han? Isiyaka ka manton a mana o ɲɛna, Yakuba ta a mana o ɲɛna, Dawuda ta, Sulemani ta a mana o ɲɛna, Musa ta a mana o ɲɛna. Bon a na jumɛn ɲɛna sa? A na Isa taw de ɲɛna. A fɔra olu ye ka layidu ta o bolo. Isa y'a fɔ mubashiran bi rasuli yati min ba'diya. N bɛna aw nisɔndiya ni kira ye a bɛna n na n taalen kɔ. A y'a mɛn wa? N'a nana a ka sɔn n'a ye. O tuma ya sisan nasara o nasara n'i ma sɔn ala kira la k'i b'i ka nasara diinɛ kan i ye kafiri de ye. Yahudiya o yahudiya ni ala kira tile bɛnna n'i ma sɔn ka tugu ala kira la k'e b'i ka nasara yahudiya diinɛ kan i ye kafiri ye. Ala y'u tɔgɔ da ko fasikuna. Allahu akbar. Ne b'aw ɲininka yala aw bɛ ɲinini kɛ wa? Ghayra dinillahi Allahu ta'ala ka diinɛ tana la. Maa bɛ y'i yɛrɛ kun di Ala ma. Maa min bɛ sankolo wolonfila kɔnɔ. Maa min bɛ dugumakolo wolonfila kɔnɔ. Bɛɛ y'i yɛrɛ kun di Ala ma ni dungo la. Dɔw y'i niyɔrɔ da i ni i yɛrɛ kun d'a ma ni karabali ye dɔw ta ye npan ye. Den dɔw ta ye tɛgɛ da tulokɔrɔ ye. Fa bɛ tɛgɛ den tulokɔrɔ a y'a daminɛ ye. A bɛ daminɛ o la. N'a ye seli daminɛ a t'a bila bilen. Dɔw ta bɛ yen f'i ka dɔw don kaso la fɔlɔ. Dɔw ta npan de sar'u kama. Npan yɛlɛ u siran na. Adamaden tɛ siran fo fɛn saba. A bɛ siran ni bɛ siran o de ɲɛ. Fɛn saba. Kasoladon adamaden bɛ siran o ɲɛ. Adamaden bɛ siran gɛɲɛ ɲɛ. Gɛɲɛ. Adamaden bɛ siran npan ɲɛ. Ni saba don. Adamaden bɛ siran ni saba de ɲɛ. Bon fantan u y'o ta fara a kan. O ta ye o y'a kɛ naani ye. Fantan bɛ siran wari bɔ ɲɛ. Wari bɔ bɛ fɛn na o tɛ don o la fɛnɛ. Allahu akbar. Wa turja'una aw b'aw lasegin ka taa Allahu ta'ala de ma. Ya Muhammadu ye k'a fɔ anw silamɛw limaniyara billahi ni Ala ye. An limaniya ni fɛn ye u ye fɛn min jigin anw silamɛw kan. An limaniya ni fɛn ye u ye min jigin Nabila Ibrahima kan, ani Nabila Ismaila kan, ani Nabila Ishaqa kan, ani Nabila Yakuba kan, ani Nabila Yakuba denw. An limaniya ni fɛn ye u ye fɛn min di Nabila Musa ma, ani u ye min di Isa ma, ani min dira nabi ɲumanw ma. Min rabbihim ka b'u ma yɔrɔ. Anw tɛ fara fara don maa kelen si cɛ kabini Ala ka kiraw la. Anw silamɛw anw yɛrɛ anw kɛra yɛrɛkundibaga ye lahu Allahu ta'ala ma. Donc an tɛmɛna Bakara ta kan, o ye qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna, o ye ilayna ye. Nin ye wa ma unzila alayna. Misali nin fɔlɔ in dɛ, alayna. Min jiginna an kan ani min jiginna ka na an ma. Min jiginna ka na an ma. Bɛɛ kuranɛ kelen ye. Allahu akbar. Mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye ɲinini kɛ silamɛya diinɛ tana n'i y'o ɲini ko i b'o kɛ diinɛ ye ka t'o o diinɛ fɛ, o tɛ minɛni kɛ ninnu o tigilama bolo. Maa min mana taa diinɛ wɛrɛ fɛ min tɛ silamɛ o tigilama lahara don minal khasirin, o ye maa ta tiɲɛnenw dɔ ye. Nin bɛ na ka diinɛ tɔ bɛɛ to sisan. Wa man yabtaghi ghayra al-islam diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Allahu akbar. Cogo jumɛn don? Yahdillahu qawman n'Ala bɛ maaw kana maa minnu kafiriyara u ka limaniya tɛmɛnen kɔ ani u ka seereya kɔfɛ k'a fɔ Ala kira a ko min ko tiɲɛ don, danganiya nan'u kɔfɛ u ma. Ala la yahdil qawma Allahu ta'ala tɛ maaw kana azalimina maa minnu kɛra yɛrɛ tɔɲɔnibagaw ye, maa minnu kafiriyara u ka limaniya ni Ala kira nalen kɔfɛ o jamakulu olu sara ye min Ala yɔrɔ. O de ye Ala ka danga bɛɛ o tigilamaw ma, maaw ka mɛlɛkɛw ka danga b'u ma, maaw ka danga b'u ma, n'a bɛɛ lajɛlen halakaw n'u duminen don danga in kɔnɔ. O de lasaba fɛngɛya ka bɔ olu jamakuluw ma, olu yɛrɛ ma kɛ yunzaruna n'u ɲɛ filɛ ni tuubi ye. Ko n'a kɛra maaw ye sa, maa min tuubira ni limaniya tɛmɛnen kɔ, u y'u ka baara kɛ k'a ɲɛ, i k'a dɔn Alahu taala ghafurun, Ala ye yafa masa ye o tigilamaw ye, hinɛ masadenw ye. I k'a dɔn maa minnu kafiriyara u ka limaniya kɔfɛ, o tɛmɛnen kɔ u nana jiidi kafiriya la ni Ala kira ye, hali n'olu tuubira cogo o cogo, olu ka tuubi tɛ minɛ. Olu jamakulu, olu tigi tigi adalluna, olu de maa fililenw ye. Ni ma sɔn Ala kira kɔ dɔrɔn, a banna. Yahudiya de ye o, nasara de ye, ni ma sɔn Ala kira la, a banna. Allahu akbar. I k'a dɔn maa minnu kafiriyara, u sara alhalama olu u faru, u kafirilama don, wala milkul ardi, dugukolo fa u t'o minɛ u sɔ kelen bolo zahaba. N'a sɔrɔ a ye dugukolo fa sanu na ka na n'a ye ka na di Ala ma ko n bila, hali n'a y'a yɛrɛ kuma bɔ bihi n'o ye, u t'o minɛ a bolo, ka sɔrɔ o dun t'i ta ye yɛrɛ. I ka tɛ n'i ye fan bɛɛ kɛ sanu ye, i ye fan bɛɛ kɛ wari ye, n'i sara don min, a banna, e ta tɛ. Tiɲɛ tɛ, wɛrɛ de bɛ na, n'olu y'a tiɲɛ ta, olu bɛ sa ka ban, a bɛ to yen. Jini b'a tiɲɛ ta? Ala walillahi mirasu samawati wal ardi, sankolo 7, dugumakolo 7 tiɲɛ ye Ala de ta ye. Allahu akbar. Olu jamakulu lasabulu ye n bɛ maa dimi, o ma min nasirina, a ma wuli dɛmɛbagaw la olu bolo min bɛ se ka don ni Ala ka lasaba cɛ. Aw silamɛw, a bɛ bato min kan k'a kɛ, a t'a baraji sɔrɔ f'a ka taa saraka bɔ min ma nafolo la, nafolo min ka d'aw ni ye, f'a ka saraka bɔ o la. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ọ̀rọ̀ rahimahullah, ala k'a lahinɛ n'a sera nin ma. Awɔ, dɔw bɛ ayiwa, dɔ ko ɔrɔ sabuni ɲɛ lingira ko de tun bɛ safunɛ de fɛ, ɔ k'i tɛna n'o ye k'o kɛ fasa ye. Dɔw ko ko bisabini jiki ɲɛ lingira bisafi ko de tun bɛ ne ye, ɔ k'i b'o de sɔrɔ a kan, n'i y'o kɛ i bɛ sɔrɔ k'i ka bato baraji sɔrɔ. Nin ye nin ni man dha alladhi yuqridu Allah, nin n'a bɛ ka kan n'o sara min ka di adamaden ye, i b'o de di Ala ma. O tuma i ye bato min kɛ, i b'a baraji sɔrɔ. Lan tanalu, aw silamɛw tɛ sɔrɔli kɛ albirra, a ka bato baraji la, n'o ye alijinɛ ye, hatta tunfiqu, f'a ka saraka bɔ nafolo la, tuhibbuna, aw bɛ nafolo min kanu, fɛn min n'aw y'o nafakati kabini fɛnnin na. Fa inna Allah, i k'a dɔn Allahu taala alimu, Ala ye dɔnni masa ye n'o fɛn fɛnɛ ye. Suman o suman, suman bɛɛ lajɛlen kun kɛra, a bɛɛ kun dagalen bɛ nabila bani Israɛlakaw ye. Bon, hilla yɔrɔ yɔrɔ dɔw dɔw komi kira Ala mi Ala kira hasidiya dɔw bolo n'a ko la uqsimu bi hadha albalad wa anta hillun bi hadha albalad, min ka nin dugu in, n'o ye Madina ye, n'o ye Maka ye, e ye halala de ye dugu in na, e ye halala. Dɔw ko ko hillin de halala, ko i jiginnen bɛ dugu in na, Ala bɛ taa Ala kira fɛ. Bon, kuranɛ don, n'a ye dɔ fɔ yen fɛ, a bɛna tila ka na tɔ fɔ yan. A ko yan nɔ ko kana hillan ni hillan wa anta hillun, a bɛɛ ye kelen, i ye halala de ye. O de fɔra Ala kira wa anta hillun bi hadha albalad. A ko kullu ta'am, dumuni o dumuni tun bɛ yen, kana, o bɛɛ kɛra hillan, a bɛɛ kun ye halala ye, a bɛɛ kun dagalen bɛ bani Israɛlakaw ye. Parce que don la dɔ bɛna ban ni ka wajuli bɔra walima i bɛ wajuli kɛra dɔ ni u bɛna fɔ n'i y'a ɲininka i b'a fɔ ko o de don n'a ko k'o don i b'a fɔ k'i tɛ i tɛ i tɛ i tɛ kuranɛ dɔn n'i bɛ fo maa ka kuranɛ dɔn ni kuranɛ kɛlɛmaw bɔlen bɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min n ko kerecɛn dɔ nan'i sigi Hussein Waqidi kɛrɛfɛ ani Haruna Rashid bɛ yen Haruna Rashid n'o tile la ɔhɔ ale y'i kanto ko masakɛ ko Haruna Rashid ko Waqidi ma ko ani cɛ in ka ɲɔgɔn ɲininka diinɛ la o ye ɲɔgɔn wa kerecɛnkɛ y'a ta fɔ kerecɛnkaw ko ko wala aw silamɛw ka kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ nabilayi Isa ko Ala den don o b'o kɔnɔ aw silamɛw ka kuranɛ kɔnɔ ko nabilayi Isa k'a fɔ o ye Ala den ye k'o b'o kɔnɔ ayiwa Waqidi ko ko n karamɔgɔ ko latɛmɛ kɛ a bɛ yɔrɔ min k'a fɔ n k'a mɛn a ko wasakhara lakum ma fi samawati ayi a ko de fɛn la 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 إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه عليه النفوق أكو عيسى بعد القرآن يقول نبي سورة النساء يقولون كنا بالله عيسى من مريم الدين قال كشدين دو يا فهم يا أكو مكان دو مكان من في لك تمريم وتبنوا وروح منه كبار الله كنت القرآن كله كله أبي إيه نقول القرآن ده نقول القرآن هو سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه أقول منه في الكرة fɛn min bɛ sankolo wolonwula kɔnɔ fɛn min bɛ dugumakolo wolonwula kɔnɔ Ala y'o bɛɛ karaba aw ye minnu ka bɔ ale Ala la o tuma ni minnu bɔra min kɛra Isa ye o tuma duguma kɛlɛ wulu bɛ min wulu maralen min bolo wulu ye minnu ye wa o tuma wulu bɔra Ala la wa o tuma lɛ bɔra Ala la wa fali bɔra Ala la wa cɛ a bɛɛ jiginnen tora fɛn min i bɛ fɛn min kan a dɔn a kɔnɔ kow ni ɲɛdɔn n'i y'a kɔnɔ ko ɲɛdɔn dɔrɔn mɔnɛ tɛ don i la ɔ n'i t'a kɔnɔ ko ɲɛdɔn sa dalilu t'i bolo i t'a dɔn i bɛ kuru minɛ n'a ye a sami a bɛ ɲɛ sufiw ka dɔnni ye nɔɔrɔ de ye sufiw ka dɔnni ye nɔɔrɔ de ye ni sufi karamɔgɔ ni ye kalan k'olu fɛ fɛn o fɛn bɛ kuranɛ kɔnɔ n'u bɛ a n'u bɔlen bɛ ɲɔgɔn fɛ ni maa y'a dɔ f'i ɲɛna dɔrɔn min bɛ yɔrɔ wɛrɛ Ala b'i hakili lajigin olu yɔrɔ bɛɛ olu ko ladonni ye nin de ye ni mɔgɔ i ye fɛn dɔ fɔ sisan n'a y'i ɲininka dɔ la a y'i ɲininka a la yɔrɔ min Ala b'i hakili jigin a la o yɔrɔ bɛɛ o de ye olumu ladonni ye a tɛ sɔrɔ f'a ka feere sira Ala ɲɛ olumu ladonni ye. أنا إلا ما فهم نجد من مين حرم إسرائيل إن بالله يعقوب يرى حرميا أيركون غنوي نيامي أيركون نساد ياسر فسبدلي وهم غور بدني غور بدني دون بلا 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 مبا ما a bɛ adamaden sen ja yɔrɔnin kelen ale nɛn bɛ taa takolo de kan o de ye nabilayi Yakuba sɔrɔ o tuma an bɛ kelen fɔ aw ye kuranɛ lamɛn kun ye i yɛrɛ b'a dɔn ko min b'i ɲɛ n'o ye min kɛ ko n'a ɲɔgɔn nana i yɛrɛ ma i yɛrɛ k'o kɛ o bɛ daga i ye n'o ni nin y'a sɔrɔ a ye dafalen ta ko Ala ne sera ka ne kɛnɛya n tɛ ɲaamɛ ninnu min t'a sogo dun jamadu ko de ni ne tɔgɔ ye ko dafalen a ye nin dafalen ka min kɛ Ala y'a kɛnɛya Kabini o kɛra sa ale tɛ ɲamɛ nɔnɔ bɛ bila a t'a sogo dun o kɛlen denw ni mɔdenw nana ko u mɔkɛ tɛnɛ de ye ɲamɛ ye. Ko mɔkɛ tara don ni mɔkɛ tara don a ye min ɲa mɔkɛ ye n'o y'a to yen ko sa o ɲɔgɔn ma ɲi fɔlɔ n'ala ko k'a dagalen don a kisɛ dun o de kosɔn ala kɛra filɛ sallallahu alaihi wa sallam a ko tɛ koro sogo dun koro koro hasasu lardi bɛɛ dagalen bɛ adamaden ye k'a dun ntugun wo bunteni wo n'i sera k'a jiran k'a ɲa n'i b'a ɲimi a yɛrɛ k'a ɲimi ntugun fara ɲɔgɔn ye k'a tulu ɲini k'a jiran kosɛbɛ k'i ka buru mɔrɔtɔ ta k'a dun foyi t'i la hasasu lardi bɛɛ bata wo saa kɛnɛ wo a fɛn o fɛn bɛ yen sa wo fo n'i sera ni maa ye fo n'i sera ni bagan ye ala kɛra cɛ ye taara donsoya la n'ala bɛ maa kana i kana don a bɛ na nin cogo dɔ de ye silama ala k'a n'aw kana i bɛ mɔgɔ caman sɔrɔ yan fɛn dɔ ye i ka silamɛya sabati i bolo i kun tɛ silamɛ jɔnjɔn ye nka i ye fɛn dɔ de ye o de ye silamɛya sabati i bolo ala saga sago o bɛ bɛɛ la mɔgɔ maa si tɛ yen ni tilennen bɛ silamɛya ka gansan kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum maa si kun tilennen tɛ cogo dɔ de bɛ k'i ye dɔrɔn i bɛ da o la i bɛ tile silamɛya kɛ i b'a fɔ silamɛya ye tiɲɛ ye ni cɛ taara donsoya la a ma foyi sɔrɔ koronin kelen kɔ koronin kelen a jigilatigɛlen y'o minɛ ta k'o sen fila siri k'o bila a ka bɔrɛ kɔnɔ k'a to di denmisɛnninw ma wa a denbagatɔ ba a nana dugu kɔnɔ i y'a dɔn jahili tɛ dɔnnibaga fɛ fiyewu jahili tɛ dɔnnibaga fɛ an bɛ mɔgɔw korilen sɔrɔ ala kɛra la kira nalen kura don ka bɔ Maka a bɛ Madina mɔgɔw sigilen bɛ ala kɛra bɛ kɔrɔ waajuli kɛ a ye kira ye don a dusukun fitinin n'a yɛrɛ ma maa ma se k'a to a kɔnɔ yɔrɔ dimi n'a tora dusukun na n'a mɛnna dɔrɔn da b'a yɛrɛ diyagoya maa min tɛ diinɛ fɛ n'i nana i sigi o kɛnɛ ko la ilaha illallah la ilaha a bɛ minɛ k'i ɲugu k'i ɲugu n'a ɲuguna ka ɲɔgɔn bɛ ee cɛ yan ta misiri ye ka taa misiri la ka taa fɔ ye yan tɛ misiri ye n'i ye kuranɛ aya fɔ ko a fɔ yɔrɔ tɛ yan ye nin y'anw ka gɛrɛn de ye a ni jɔ ala kira ma a diminen ba ee cɛw kira i ma kun k'a lajɛ a ko mun don a ko musow ani denmisɛnw ma ɲɔgɔn lasɔrɔ nɛntigi si la min bɛ nkalon tigɛ ka tɛmɛ e kan musow ni denmisɛnw ma ɲɔgɔn lasɔrɔ nɛntigi si la min bɛ nkalon tigɛ ka tɛmɛ e kan a ye nin fɔ ala kira ma seli ma bɛ yen seli ma sigilen tigɛ na sisan kira ko k'a ka sabali an sɛbɛn maro أما علمت أن الحليم كاد أن يكون نبيا قام مهم قام أدم ما مهني قاس ما بكنا وجمعين ما مهني قاس ما بكنا وجمعين مما هذا بام بيبان أقام أقول بس أيوة إيه إيه نسي كدولا مي ني إنجلو تكلا نسي كدولا مي أقول نجيلا مي ني أيقول بلا برو برو كنا كرو koroni min sirilen kɔrɔ ko o fili dugu ma a ko ni nin sɔnni ye ne bɛ sɔn ale hakili la k'o ye mustahilu ye ɔ mustahilu de ye fɛn min tɛ kɛ ale hakili la ko koro tɛ sɔn fiyewu ala kɛra y'a ɲininka ko ni koro in sɔnna k'i bɛ sɔn wa ko aw k'u ka koro fɔ ne dɔw k'a fɔ ko n'i y'an ka koro fɔ n'i y'an ka koro fɔ n'i ka koro ta la k'u ka koro fɔ ne u ye koro fɔ ne koro yi da koro ɲɛ b'a ala kɛra la o o n'ale tɛ kelen ye a dalen bɛ kɛ ala kɛra filɛ koro dalen bɛ kɛ ala kɛra filɛ ala kɛra ma ko yaa dɔbbu koro tɔgɔ ko dɔbbu a ko yaa dɔbbu yaa dɔbbu yɔrɔ min koro y'i fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ bɛɛ a ko labbayika wa sa'adayika ya rasula rabbil alamin a ko n y'i laminɛ diɲɛ bɛ n'e ka kurandiya de ye diɲɛ bɛ n'e ka kurandiya de ye n dan fɛn bɛɛ lajɛlen ma ka man ana man ana a ko ne ye jɔn ye a ko anta rasulu rabbil alamin qad aflaha man saddaqaka wa qad khaba man kazzabaka ma ta ɲana ni maa min ye tiɲɛtigiya maa jigi warila k'i ta tiɲɛ ni maa min ko k'e ye nkalontigɛla ye cɛ jɔlen tulo bɛ nin na a ko kɔrɔ man ta'budu man ta'budu e kɔrɔ bɛ jini bato a ko alladhi arshuhu fi samai wa fil ardi sultanuhu wa fil bahri sabiluhu ni masa de bato masa min kɛ l'arshi bɛ sankolo sanfɛ a ka fanga bɛ dugukolo kan a ye siraba bɔ baji kɔnɔ arabukɛ jɔ ɲɛ bɔra yɔrɔ bɛɛ arabukɛ jɔlen sera k'i puru ala kira bolo kan ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadu rasulullah ayiwa han awɔ ka ka k'a kulubali ala ka hɛrɛ k'an n'a ye awɔ o yɔrɔ bɛɛ ya nin yɔrɔ la anw m'a fɔ a ma kɛ anw ɲɛna a sɛbɛnna ka se anw ma o yɔrɔ bɛɛ cɛ donna silamɛya la ala kɛra ko k'u ka silamɛya ɲɛfɔ cɛ ye u ye silamɛya ɲɛfɔ ko kalan silamɛya tɛ kɛ f'i ka kalan a ko i bɛ fɛn dɔn wa a ko foyi tɛ kɔni ne ye kunfin de ye u y'a kalan u y'a kalan kulu walawu la kul a'udhu bi rabbil falaq ni bi rabbin nas la k'a masa k'a ka a ka seli ni nafolo b'a bolo a ka jira bɔ ko la nafolo b'a bolo ko a y'u ka Banu Suleymi a ko Banu Suleymi kabila bɛɛ ko maa tɛ yen min ye fantan ye ka tɛmɛ ale kan kuranɛ min kalan sa cɛ ko k'ale ma foyi maa tigi la min ka ɲi min ka tɛmɛ nin kan o don ala kɛra y'a fɔ a ye ko ni maa min ye kulu walawu kala siɲɛ kelen a bɛ ko nin ye kuranɛ tila saba ye n'i y'a kala siɲɛ fila a bɛ ko ye kuranɛ kala tila fila ye ka fila kalan n'i y'a kala siɲɛ saba a bɛ ko ye kuranɛ bɛɛ kalan a ye yamaru di silamɛw ma k'u k'a sɔn u ye cɛ sɔn fo k'a yada Abdurahmani buna fɔ ko n a ko n ye ɲaamɛ d'i ma ni n'a ɲaamɛkɛ wulila ɲɛ a b'i gɛn ka taa kun i la n'a bolili ɲɛ i tɛ kun a la Abdurahmani buna fɔ ye fɔ ala kɛra k'e ye min de ye o fɔ min fana bɛ taa di e fana ma alijinɛ kɔnɔ kira ye ɲaamɛ fɔ a ye min jɔlen bɛ lulu kisɛ la ka bila a ɲɛ o y'o fana fɔ Abdurahmani k'o fana bilalen bɛ e yɛrɛ fana ye alikiyama sɔrɔ nin kɛ kun ye danfɛn bɛɛ bɛ ala dɔn a bɛɛ bɛ ala kira dɔn maa ta min nisɔndiyalen ma ale b'o de la ala k'an bɛɛ sa o ma an ka taa min kabila nabilayi yakuba ye ɲaamɛ dunni haramuya yɛrɛ kan ka kɔn nazala tawratu ka ko tawreta jiginni ye ale y'a haramuya kɛ ko tawreta ma jigin olu ya muhammadu a f'u ye aw kana bi tawrat ni tawreta ye fatluha a k'a kalan ye k'a ka yɔrɔ yira n na ko ɲaamɛ dunni haramuya min bɛ bani israɛlakaw kan a y'o yɔrɔ yira n na tawreta kɔnɔ n'aw kɛra faden tiɲɛtigiw ye u malo talen tora u ma se ka na n'a ye o de kosɔn mɔgɔ min ni maa min ye nkalon tigɛ alalayi ka da alahu taala la dalilu jɔlen kɔ olu jamakulu olu tigitigi azalimuna olu de kɛra yɛrɛkuntuyalibagaw ye ya muhamadu a fɔ sadakallahu ala ye tiɲɛ fɔ nin bɛɛ la o de ɲini bɛ silamɛkɛ fɛ ni farikolo kɔ farantigi bɛ i b'a fɔ ala ye tiɲɛ fɔ nin bɛɛ la ala ye tiɲɛ fɔ nin bɛɛ la Allahu akbar aw Muhammadu mantonw ka nɔminɛni kɛ millata Ibrahim nabila Ibrahima ka siratigɛ la ala k'aw ni min kɛra diinɛ jɛnnen ye ka taa silamɛya diinɛ ma nabila Ibrahima ma kɛ minal mushrikina filankafow dɔ ye an bɛna don aya min na yahudiyaw ko ala kira ma k'anw ka kɔrɔn ka kɔrɔ n'aw ta ye k'olu ka kɔrɔn ka kɔrɔ n'anw ta ye Baitul Muqaddas k'o ka kɔrɔ ni alikaba ye bon n'i b'a n'a fɔra n'i y'a fɔ maa min tɛ ko dɔn han f'a bɛ mɔgɔw ka takalidu de kan a tigi bɛ sɔn i bolo. Ka taa tiɲɛ dɔn n'i y'a fɔ kow dabaga ye dun ala kira ala kira kow dabaga ka jɔnkɛ de ye ala kira a ka ciden don n'i ye kuma fɔ ala kira masa ko i y'a fɔ ala de ma o de kosɔn i bɛ diɲɛ bɛɛ neni silamɛ bɛɛ neni han o bɛ to dɔwɛrɛ si t'o la sɔ kadi tama b'o taa na i ye neni min kɛ i ye nkalonfin wa isman ani jurumufin o de doni o de b'o f'i ye n'o tɛ n'i ye ala kira neni dɔrɔn laana laanaka laanahu Allahu fi dunya wal akhirah ni ala ka nin don ala y'i danga diɲɛ ni lahara inna alladhina yuzuna Allaha wa rasulahu ama ala kira jɔ fɔlɔ dɛ ka ala kira bɔ a la dɛ a y'u fila de fara ɲɔgɔn kan ala kelen nin n'i ye ala kelen nin o tɛ foyi f'i ye a ko an fɔra ko wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fa yasubbu Allaha adwan i k'a dɔn so fɔlɔ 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 min n'u y'o da maaw ye dugukolo kan ko ka ala bato o de ye so ye bakata min bɛ baka maka so fɔlɔ fɔlɔ min dara dugukolo kan ko ka ala bato adamadenw ye an fa adama jiginnen ka na a jiginnen bato nege donna a la malikɛw bilara ka na alikaba de fɔlɔ jɔ an fa adama ye alikaba de fɔlɔ fɔlɔ jɔra an fa adama ye o de jɔra dugukolo kan fɔlɔ misiri si ma don dugukolo kan n'alikaba tɛ muso o y'a sɔrɔ fɛnɛ k'a sɔrɔ dugukolo bɛ jiya la ji k'a sɔrɔ dugukolo bɛɛ ye ji ye alikaba tun b'a sanfɛ a kan ka lama koorilen b'a sanfɛ malikɛw nana ka na fɛn dɔw de la a dɔn o koori in de kan Allahu akbar mubarakan alikaba kɛra barikama yɔrɔ ye alikaba kɛra kanan yɔrɔ ye danfɛn bɛɛ lajɛlen ye fi ayatun kabako bɛ alikaba kɔnɔ minnu bangenen don nabila Ibrahima y'i jɔ farakuru min kan o bɛ yen farakuru bɛ a sennɔ fila b'a la diɲɛ ka taali ma se k'o bɔ yen fɔlɔ an bɔra yen k'a to yen ala ka taali nɔgɔya n'aw ye ni a ka taa lajɛ farakuru in kɛlen bɛ ka fɛn vɛriba kɔrɔ a la n'i jɔ i ɲɛ b'a la n'i ye alikaba tawafu kɛ ka tila i ka seli i ka tawafu tɛ minɛ fiyewu f'i ka n'i jɔ yen ka arakan fila seli fɔlɔ i b'i jɔ ale kɔfɛ k'i ɲɛsin ale ma ka arakan fila seli u ka alimami n'u bɛ seli makama Ibrahima filɛ nin ye o bɛ alimami bɛ ka woro bɛ da sani ani ani makama Ibrahima b'a ni misiri cɛ a ɲɛsinnen bɛ alikaba yɛrɛ ma u ka alimami bɛ seli ten ɔ ni selidenw ani hiji wagatiw sera sa seli yɔrɔ yɛrɛ b'u bolo bolo sanfɛ o dilanlen bɛ u bɛ seli yen o ni maaw tɛ don ɲɔgɔn na Allahu akbar hudan wa man mɔgɔ min ni maa min donna alikaba kɔnɔ kaana i bɛ kɛ amina ni hakili lasigilen don an bɛ barika da la an donna a kɔnɔ an donna a kɔnɔ o san min n'an bɛ don ani Ibrahim Kulubali min tun bɛ fɛn na arajo Mali la an n'o donna ɲɔgɔn fɛ a san n'i donna a kɔnɔ i bɛ arakan fila fila seli k'i ɲɛsin diɲɛ seleke naani bɛɛ ma i bɛ fila seli yan ka fila seli yan ka fila seli yan ka fila seli yan farila tɛ seli a yɛrɛ kɔnɔ nafila de bɛ s'a kɔnɔ bɔn ni a yɛrɛ sɔrɔ ka don a kɔnɔ ni m'o sɔrɔ woni min koorilen filɛ o y'a dɔ de ye o bɛ soubassement in kɔnɔ ɔ sase kɔnɔ awɔ a bɛ sahel yan fan de awɔ n taara n kun sinnen b'ale de kɔnɔ yɔrɔ jumɛn yɔrɔ koorilen yan mun n'a sababu de a bɛ dayɛlɛ o de n'u b'a ko wagati min n'a ko tuma sera n'u bɛna ko fɔlɔ u tun b'a ko ni kalo jɔra dɔrɔn tile fɔlɔ seliba kalo tile fɔlɔ n b'a ko n'a kora k'o don a bɛ don a kɔnɔ nafilaw bɛ seli masakɛw bɛ na an bɛ tawafu k'o la n'a y'a ko ka tila o ji a kan ka bɛ ko ji min na malankolon bɛ k'a fɔ e ye ko musiriku A karamɔgɔ bɛ girin o ji nɔfɛ k'o minɛ ka taa n'a ye a denbaya fɛ yen. Malakolo min bɛ k'a f'i ma ko barika ɲini ye filankafoya ye, a karamɔgɔ de bɛ girin alikaba koli ji nɔfɛ. U bɛna ye torchon ye, torchon siribetiba, i bɛna o bila a ji la. N'i y'o ko, i b'o bila k'o bila mana kɔnɔ ka taa n'o ye so. N'i taara so, i bɛ npalan fa ji la k'o da la, sokɔnɔmɔgɔ bɛɛ bɛ k'o la. Alikaba ye ala kira de ye, ala de don. Fini min kɛlen bɛ k'a kori, fini min kɛlen bɛ k'a fɛrɛ bɔ, n'i y'a morceau sɔrɔla ka don i ka kasange la, i tɛ ɲininka kaburu kɔnɔ. Alikaba fɛrɛ bɔ fini, n'a morceau donna i ka kasange la, i tɛ ɲininka kaburu kɔnɔ. Wa ni walifafini bɛ ka kan, walifafini n'o donna n'o kɛra kɛ kasange, i tɛ ɲininka. Komi ni arabu y'a ye, u b'a fɔ k'i musiriku b'i faga. Nka dɔ di yan cɛw, ayi dɔ di yan, dɔ b'a dɔ b'ale bolo, a ye dɔ sɔrɔ a la. Allahu akbar. Wa hajjul bayti alikaba hijili, o wajibiyalen bɛ ala ye ala naasi maaw kan, man nka wajibiyalen maa de kan isaba ni maa min fanga sera ilayhi ka taa alikaba hijili ma, sabila ni sira ye, sira in ye jumɛn ye? I sɔrɔfana sɔrɔ, i ye yɛlɛnkanfɛn sɔrɔ, i ye sɔrɔfɛn sɔrɔ, i ye sokɛ sɔrɔ, i ye sɔrɔfana sɔrɔ, i ye ɲaamɛ sɔrɔ, i ye sɔrɔfana sɔrɔ, i ye mobili sɔrɔ, i ye sɔrɔfana sɔrɔ, walima n'i ye avion sɔrɔ. Ninnu de ye yɛlɛnkanfɛnw ye ka taa. Fɔlɔ denmisɛnnin dɔw tun bɛ yen, a y'a sɔrɔ avion ko ma nɔgɔya kosɛbɛ. U y'a lajɛ avion wari 70,000, 70,000, u mɔgɔ 10 don, u b'a fɛ ka taa. U mɔgɔ 10 ko bɛɛ ka 50,000 fara ɲɔgɔn kan. O mɔgɔ 10 bɛɛ bɛ 50,000 fara ɲɔgɔn kan. O 50,000, u bɛ taa fɛn basi kura san. N'u ye basi kura san, u b'a papiye ko ɲɛnabɔ. N'u y'o kɛ, wari dɔ bɛ bila, o ye bɛɛ kɛ san sɔngɔ ye. N'u y'o kɛ, wari dɔ bɛ bila, o bɛ k'u ka balo ye sanni ka t'u se. N'u sera, wari dɔ bɛ bila, u bɛ taa jigin jatigila min, u b'o di. N'u sera Sabaki, u bɛ taa mobili jɔ yen, u bɛ tɛmɛ ka taa Maka. N'u taara Maka Hijazi la, n'u ye u ka hiji kɛ ka tila ka segin ka na, u bɛna mobili in ta tun, wari tɔ b'u bolo, o bɛ kɛ san sɔngɔ ye ka na n'a ye. N'u sera u seyɔrɔ la, o tɔ bɛ mobili jɔ, ni maa min b'a tɔ san, i b'a wari segin tɔw ma, walima n'u b'a sara, a k'a wari tɔ tila ni ɲɔgɔn cɛ. Hakilimaw tun bɛ baara kɛ tan de. Wa ta'awanu ala albirri wa taqwa, nin de ta'awuni ye. O b'a kɛ ten. Ni ye basi kura san, ni kɛlɛko ninnu tɛ, ka kɛlɛ ninnu kɛlɛw i bɛnna kɛlɛ de ma sa. Ɔ fa in o se tun y'o ye. Allahu akbar. O de kosɔn mɔgɔ min n'i kafira, a ko k'i ka hiji ko komi hiji tɛ tiɲɛ ye, i banna ka taa hiji. I k'a dɔn Alahu taala ani ɲɔgɔn ala ye masa kaarilen ye ka bɔ a ka danfɛnw n'u ka bato bɛɛ lajɛlen ma. Ya Muhammad a fɔ ahlal kitabi ya kitabiya dungew, mun kosɔn takfuruna n'aw bɛ kafiriya ala ka kuranɛ ayaw ye? Ala ye yingili masa ye fɛn kan ta'amaluna, a bɛ fɛn min baara. Ya Muhammad a fɔ ya kitabuya dungew, mun kosɔn tasudduna n'a bɛ mɔgɔw bali an sabilillahi ka bɔ ala ka diinɛ sira donni ma? N'o ye mɔgɔ de ma, maa min limaniya ni ala ni kira ye, a bɛ ala ka diinɛ ɲini i wa jɛni k'o kɛ diinɛ jɛngɛnen ye. Aw ka alihalama aw dun suhada, aw yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ diinɛ min ala jɛnen bɛ n'aw ye silamɛya diinɛ ye. Alahu taala ma kɛ gafili ɲinɛ masa ye ka bɔ fɛn ma ta'amaluna, a bɛ baara min kan k'a kɛ. Yala silamɛw ka bɛn man di kafiri ye fiyewu. Silamɛw ka bɛn o man di kafiri ye fiyewu. Jamakulu o jamakulu bɛnnen don, nafigiw t'o fɛ. U bɛ cogo dɔ kɛ min b'a to n'a bɛ se ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na, o y'o cogo ye. Ala kɛra tile tuma sahabaw nalen, u bɛ Madinɛ, Madinɛka minnu tun ka ye ɲɔgɔn jugu ye, n'u bɛ ɲɔgɔn faga san 100 ni san 20, u y'o kɛ kɛlɛ la, o nana kɛ balimama ye ka ja. Yahudiya kɛlen k'o ye min kɛ, yahudiya mɔnɛna, o mɔnɛnen yɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ balawu jigin adamaden dusukun na, o ye kuma ye. Kuma man ɲi dɛ, kuma man ɲi. O yɔrɔ Yahudiya denmisɛnnin dɔ kalan dɔnkili dɔ la kɔrɔ o ye kɛlɛ dɔ dɔnkili sababu sigilen sɔrɔ la baro jumɛn ye o sera k'i kan kɔrɔta n'o dɔnkili ye kɔrɔ k'o fɔ a yɛrɛ kuma a bɛ silamɛw fɛ k'i kan kɔrɔta n'o ye kɔrɔ k'o fɔ a y'o fɔ yɔrɔ min kɔrɔ dɔ y'i kan dɔ kɛ nin de y'anw mɔkɛw ye anw mɔkɛw de ye nin kɛ a y'a sɔrɔ o kɛlɛ min o fana mɔkɛw o mɔdenw sigilen bɛ yen ɛɛ ko ni nin kɛra aw mɔkɛ ye anw fana mɔkɛw ye min k'aw la nin karisa ma fana don hali n'an wulila sa an bɛ ɲɔgɔn k'aw la hali n'an wulila sa fitinɛ wulila fitinɛ wulila f'u ye ɲɔgɔn ye bi kɛnɛ kan k'u ka taa u ka bɔ safa la bɛɛ de kɛlɛ kama tuma min an bɛna don kuran aya min o nana di ala kɛlɛ kan n'i sigilen bɛ u bɛna sabaw bɛna ɲɔgɔn faga dɛ o yɔrɔ la a bɔra ka sɔrɔ safa la bɛɛ kɛlɛ safa la bɛɛ a ko halisa ne b'aw cɛrɔ jahiliya ko kɔrɔ a b'o wele ka ne t'aw cɛrɔ ɔ ala bɛna o kuma de ɲɛfɔ sa ala ko cogo di ya o mɔgɔw maa minnu limaniyara n'aw sɔnna ka tugu jamakulu kɔ kabini maaw la utul kitab kitabu dira yahudiya ni nasara min ma n'aw tugur'u kɔ o b'aw lasegin ba'da imanikum a ka limaniya tɛmɛnen kɔ kafirin o b'a segin ka kɛ kafiri ye cogo jumɛn don n'a bɛ se ka bɛn aw ka kafiriya alhala ma aw tutla ayatullah o bɛ ka ala ka kuranɛ ayaw kalan aw ma wa fiikum rasuluhu ala ka kira b'aw cɛrɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye minɛni kɛ ni Alahu taala ye k'i bolo fila sɔgɔ ala la faqad hudiya ba k'i y'o tigilama kana ka taa sira tilennen ma mustaqim min ye sira tilennen ma ye ya aw mɔgɔw maa minnu limaniyara a ye siran Alahu taala ɲɛ haqqa tuqatihi ala ye siran dan bɛɛ lajɛlen na aw kana sɔn ka sa illa wa antum f'a k'a sɔrɔ aw muslimun a ye silamɛw ye bon i si bɛɛ kɛ kunun tile bɛɛ kɛ kafiriya baara la ala kotako baara la ala kotako baaraw kunun tile bɛɛ k'a la i ka sɔrɔ bɛɛ k'a la i wulila sunɔgɔ la dɔrɔn i ye seliji ta aa i ko ne ye minnu kɛ kunun ala ne bɛ yafa ɲini astaghfirullah n'i y'o fɔ i ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah n'i sara o sɔgɔma i sara silamɛ dafalen ye ɲininkali t'i ma n'i sara o wula i sara silamɛ dafalen ye n'i y'a fɔ wula de fɛ n'i sara o su fɛ i sara silamɛ dafalen ye o de kosɔn kana sɔrɔ sanga ni waati bɛɛ astaghfirullah ka k'i bolo o de kosɔn ala kira y'o de kɛ sira ye ka d'an ma n'a kun tilara seli o seli la a mana salama b'a ko astaghfirullah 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 a b'a fɔ siɲɛ saba a b'a nɔ parce que seli kɔnɔ maa miiri juguya bɛ mɔgɔ la seli kɔnɔ i mana don seli la i ka juru bɛ maa maa la i miiri bɛ tigɛ a bɛɛ la i hakili tɛ to ka seli fɛ fiyewu i mana fɛn fɛn don a bɛɛ bɛ i miiri bɛ tigɛ a bɛɛ la ni bon o jurumu ka bon fo ka se o de sɛbɛn i mana tila seli dɔrɔn astaghfirullah i b'a siɲɛ saba kɛ sisan de b'o kɛ sisan den dɔ bɛ yen a denw tilalen don dɔw bɛ yen u bɛ ɲɛgɛnɛ ko fanfɛla fɛ dɔw bɛ yen u bɛ musow ka fanfɛla dɔw bɛ yen u b'i nɔfɛ seli kɔnɔ n'i donna seli kɔnɔ dɔrɔn a bɛna ala kuta k'o de sigi la. Allahu akbar wa'tasimu aw silamɛw ka minɛni kɛ ni Alahu taala ka juruba ye jami'a juru in bɛɛ n'o ye diinɛ silamɛya diinɛ bɛɛ y'a bɛɛ minɛ aw bolo la. Silamɛw kana fara fara silamɛya kɔfɛ aw ka kosumani kɛ ni'matallahi ala ka nɛɛma la ala ye nɛɛma min k'aw ye wagati min aw kun kɛra fana silamɛya ka na aw kun ye ɲɔgɔn jugu ye fa'allafa ala nana deli don bayna qulubikum aw dusukun ni ɲɔgɔn cɛ ni silamɛya ye a nana laban bi ni'matihi n'ala ka nɛɛma ye ikhwana a kɛra balimamaw ye aw kun kɛra ala shafa hufratin a tun bɛ dingɛ kankun kan ni jahanama tasuma dingɛ ye ala y'aw kisi minha ka bɔ binni ma tasuma rɔ. N'i nana bada la i b'a sɔrɔ bagan dɔ yurulen bɛ a pɛrɛnnen bɛ o de ala shafa jurufin heeri a pɛrɛnnen da a bɛ ɲini ka bin dɔɔnin dɔrɔn fani hara bihi n'i mɛnna sanfɛ n'i ma tuubi dɔrɔn o y'i binnen jahanama kɔnɔ. Allahu akbar. Ala b'a ka kabako bange lakum aw ye nin cogo in de la la'allakum a dɔrɔ aw tahtadun aw na kana وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولا لك رأي دوني سأسر كلا أجر لنبدو أبي يهودية من انشرو والبافك أجانفا نود مكوبا أجانفا نالك أبنا مني منظرون وبفراما bon ala ye hakili lasigi ni jumɛn ye a ko wa in yuridu an yakhda'uka ni yahudiyaw y'a ɲini k'u b'i janfa fa inna hasbaka i k'a dɔn i wasabaga Allah o de ye ala ye ko ala alladhi ale de ye masa ye ayyadaka ale de y'i sɛmɛntiya bi nasrihi n'a ka dɛmɛ ye wa bil mu'minina a y'i sɛmɛntiya ni muminw fana ye bon o muminw fana cogo dɔ bɛ yen sisan anw ka ca ɲɔgɔn kan ka taa an tɛ ɲɔgɔn fɛ ni i den ka taa dɔ ma k'a fɔ ko bɛ wari d'i ma nin lase karisa kɔnɔ a b'a minɛ k'a d'i ma fo n'ala ye kisi donc ka hakili lasigi sa ala de ye ko a ma ko wa allafa bayna qulubihim ala ye deli don minnu dusukun ni ɲɔgɔn cɛ law anfaqta ma fi l-ardi jami'an n'a sɔrɔ diɲɛ nafolo bɛɛ n'i y'o bɛɛ bɔ k'i bɛ deli don ni ɲɔgɔn cɛ ما ألفت بين قلوبهم يفكر دلوني ولكن الله تعالى ألف بينهم على بيد دلوني وجعلوني نوتج لا إله إلا الله محمد رسول الله لما يوم جمكرو كل يوم لا إله إلا الله نبي بدأ دج جنفالة درون على كسر يدوق قبل جنفك على بيد من فرق على كده حكي الله على حكي الله الله أكبر ولتكن أمة جمع كل كسرى أو سلام ولا ما من مولي لك كذا هيرا من إسلامي واجد لك لو كسر من إسلامي يفهم هو ما من هو يأمر بالمعروف من كلي نوع من كي يبوفهم هو يكوك ما من هو فتنيا عن المنكر كوكونغو كلمة شريعة لا ni wele baga nu ani yamaru bawo ni fatani hel baga jama fulu nu olu tigi tigi almuslimun olu de makshinu ye ako sayyidina ali ma kulla an yahdi allah bika rajulan wahidan ala kan ba kilin kana ni sababu ala kira wa dafai khairun laka min humri nani daga dila ka tabi ba misal sulu chaman ka الله أكبر أو سلامه كنك إنا فم موجبه ما منهم فرفر لك أبوك الدين ما وين يوصف الدين لا من بعد ما سنت بننغو جاءهم البينات دلو ديالهم ننغو بما ويهودي النصارى وأولئك أولئك مكلو لا ثواب لي لا ثواب منه كبهم أيوة yande lasiran nana ala kira ko sabaw ma a ko jamakulu minnu farala yahudiya olu farala fɔlɔ ka kɛ farayɔrɔ 71 ani kelen kelen dɔrɔn de bɛ alijinɛ kɔnɔ tɔ 70 bɛ jahanama kɔnɔ nasaraw farala ka bɔ ɲɔgɔn na farayɔrɔ 72 kelen dɔrɔn de bɛ alijinɛ kɔnɔ tɔ 71 bɛ jahanama kɔnɔ a ko aw silamɛw yɛrɛ bɛna fara ka bɔ ɲɔgɔn na farayɔrɔ 73 kelen dɔrɔn de bɛ alijinɛ kɔnɔ tɔ 72 bɛ jahanama kɔnɔ silamɛw bɛn foyi t'a bɔ maaw ka bɛn o de ɲɔgɔn si tɛ bɛn ni ɲɔgɔn tɛ n'o de kosɔn fɔlɔ dɔnnibaga minnu bɛ yen min bɛ jamana min kan a y'a sɔrɔ minnu kɔni ye u y'a bɔ juma duguba o duguba kɔnɔ juma kelen ka kɛ yen mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen mɔgɔw ni bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ko ni kuma cayara dɔrɔn mɔgɔw ni bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ o y'a sɔrɔ diɲɛ juma wajibi ka kɛ kelen dɔrɔn de ye bon ni juma cayara i b'a lajɛ misiri min bɛ yen n'o ye misiri kɔrɔ ye i ka tigɛ juma seli ye ne sariya ye min fɔ Allahu akbar an ka taa don min dɔw bɛ jɛya don min ani don min ni ɲɛda dɔw bɛ fini alikiyama don dɔ ye sa o de kosɔn mɔgɔ min iswaddati wujuhuhum maa minnu ɲɛda bɛna minɛ ka fin u b'a fɔ olu ma yala aw kafiriya de wa ba'da imanikum ka limaniya kɔfɛ aw aw maa ɲɛda fin n'aw ka nɛnɛni kɛ alazaba lazaba la ni fɛn sababu ye aw kɛra takfuruna bɛ kafiriyali min kɛ amma maa minnu ɲɛda mana minɛ ka jɛya olu b'a lɔ ala ka hinɛ kɔnɔ olu khaliduna olu dumuni don hinɛ in kɔnɔ tilka filɛ ka aya minnu f'i ye ayatullah nin de ala ka kabakow ye anw masa b'o kisa kalan kɛ e ma an b'a kalima ni tiɲɛ ye wama Allah maaw ma kɛ yuridu zulman n'u bɛ tɔɲɔni wama Allah Allahu ta'ala ma kɛ n'a bɛ tɔɲɔni laɲini lil alamina danfɛn bɛɛ lajɛlen ma n ye wasalim. Olu yɛrɛ ko k'e man ka don mɔgɔw cɛrɛ o. Allah biwa an ka kalanɲɔgɔn dɔ bɛ yan a ye k'a kɔrɔkɛ fatura kunun a ye ci bila yɔrɔ an ka dugawu kɛ kɔrɔkɛ ye. Allah singare Allahu akbar a kana an ye kala dɛ sini wula fɛ Abulayi Singare awɔ k'a fatura ba non ba bila kɔrɔkɛ fɛ wa wala kɛ Abulayi Singare kɔni ko min dɔn kɔni Bamakɔkura Bamakɔkura bon an ye lahalaw fɔ sisan ni kuma fɔra i ye kabana i bɛ daminɛ ka kabana guwan kow kɔnɔ o tuma diɲɛ bɛ cogo di karisa bɛ ka nin kɛ karisa nin bɛ ka nin kɛ ala jɔn ko ko muru dɔ b'olu bolo o b'o f'i ye i k'i dusukun bila o kɔnɔ n'o kɛra ni dusukun sera k'o muru ta k'i bɛ lafiya o ye jumɛn fɔ ari qalbaka al-aani wa sallim lahu al-qada تفوز بالردى فلآسل لا يتهول علامات أهل الله فينا ثلاثة أمان وتسليم وصبر مجمل. أقوم بالمكة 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 إدو سكون سنغني اللافية كثيرين بكرة كثيرين بكرة أنا أقول إدو سكون سنغني اللافية ka kiri di kiri tigi ma kiri di kiri tigi ma n'o kɛra i bɛ niyɔrɔ sɔrɔ kɛ n'ala ka jɛ ye a ko a bɛ kelen de f'i ye ala ye maa min da k'a kɛ min ye a tɛ yɛlɛma ka bɔ o kan dɛ fali bɛ yɛlɛma ka bɔ faliya sawura kan wa kɔrɔ tɛ yɛlɛma ka bɔ kɔrɔya sawura kan wa n'ala ye min da k'a kɛ jɔn kunnango ye n'a b'a baara la a tɛ yɛlɛma ka bɔ a kan e k'i dusukun lafiya dɔrɔn a ko taamasiyɛn saba de bɛ yen olu bolo ala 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 dungew la maa minnu ye ala jɔnw ye n'i b'a fɛ k'u dɔn taamasiyɛn saba i b'o lajɛ n'o ye maa minnu ye ala jɔn dɔ ye a fɔlɔ a dalen bɛ ala la a filanan ala mana na ni kiri o kiri a jɛlen bɛ n'o ye kiri o kiri ni fɛn min nana wagati min o de kosɔn a fɔra ala kira fasbir lihukmi rabbika sabali i ma ka kiri ye i ma ka kiri ye jumɛn ye a latigɛra anw ma bi ko bi sunkalo tarata ye sunkalo tile duuru ko n'o dugu jɛra anw ma a ɲininen don an fɛ ale ala bɛna fɛn min kɛ bi tile kɔnɔ an k'an ɲɛ tugu a kan dɔrɔn an k'a doni ta an kana an bɛ bɔ fa ɲini an kana fɔ an bɛ taa fa ɲini a la i m'a da i tɛ se k'a da i tɛ se k'a wuli. Babila sigilen bɛna n'a fɔ sisan kɔrɔkɛ de fatura a se b'a ye k'a bali bon nin ye ala ka kiiri dɔ de ye o de kosɔn a fɔra a ye wasbir yɔrɔ silamɛkɛ ni fɛn fɛn i b'a fɔ ko inshallah o san an ko yan nɔ N ko sini ye badiri don ye, n k'an ka teli, an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan joona. Ka lɛri dɔ fɔ. Ala y'a ko y'aw ta ye. Dugu bɛ jɛ dɔrɔn, an ye dugu jɛ ni kan wɛrɛ ye. Dugu jɛra ni kan wɛrɛ ye min n'o don ta tɛ kelen ye. An wulila min ni kunun ta tɛ kelen ye. O de tɔgɔ ye fasbir li hukmi rabbika. O tɛmɛnen kɔ, wa sabrun mujammalu. N'i bɛ wagati min, sabali cɛɲi ka k'i bolo. Sabru mujammalu ye min ye, n'i sabalila, sabali cɛɲi na, i sabalila maa ta min kosɔn, ni mɔgɔ dɔ y'a k'i la, kana a ɲɔgɔn k'a tigi la, kana kuma fɔ a ye. I kana kuma fɔ. I kana juru sara a la, i kana kuma fɔ. I ka jɛn n'a ye, k'i ma fɔ a ka dɔrɔn. Tasbir sabran jamilan de ye o ye. Allahu akbar, an ka taa. Fɛn bɛɛ lajɛlen ye Ala ta ye. Isamawati, fɛn bɛ sankolo 7 kɔnɔ, fɛn ye Ala ta ye. Fɛn bɛ dugumakolo 7 kɔnɔ, waturja'ul umur, u bɛ diɲɛ ko bɛɛ lajɛlen lasegin ilallahi, ka taa Alahu taala de ma alikiyama don. Ya Muhamadu ka manton aw de kɛra mantonw na sɔn hɛrɛma ye. Ukhrijati, manton min bɔra linnasi, maaw ye ka na dugukolo kan. An fa Adama ka manton, aw de ka fisa, aw de ka fisa n'a bɛɛ ye. Sisa manton a ka fisa n'olu ye. Nabila Idrisa ka manton a ka fisa n'o ye. Nuhu ka manton a ka fisa n'u ye. Ibrahima ka manton a ka fisa n'o ye. Musa ka manton a ka fisa n'o ye. Salihu ka manton a ka fisa n'o ye. Hudu ka manton a ka fisa n'o ye. Sulemani ka manton a ka fisa n'o ye. Isa ka manton a ka fisa n'o ye. Nin ye nasi jɛlen ye ka fɔ an ye. Ɔ halisa dɔw bɛ yen, u bɛ siga. Dɔw bɛ siga mun kosɔn? Wari min. Wari min. N'i y'a lajɛ, wari min bɛ ci kerecɛnw ma, n'i b'a kun dɔn, min bɛna ka bɔ u ma ka bɔ farajɛ la, kun wɛrɛ t'a la ko ka silamɛya diinɛ ka tigɛ. A bɛ bɔ kun ye. Ni farajɛla waribatigi min bɛ sisan, ni den t'a bolo, a bɛ wasuya kɛ ko ka taa ka wari di kerecɛnw ma. N'a taara d'u ma, u bɛna egilisi dɔ silamɛw ka misiri kɛrɛfɛ k'o cɛɲa sa, u bɛ to ka wari bɔ ka di. Ni kuma kɛra, u bɛ na ni balow ye k'o di. Silamɛ minnu ka silamɛya jɛlen tɛ, u bɛ taa balo in ni wari in nɔfɛ k'i ka silamɛya da dɔ bɔgɔ la. Olu bɛ min kɛ, o tɛ fɛn ye. E ye ɲuman bila ka taa min tɛ fɛn ye nɔfɛ. Karamɔgɔ, n'i ye fɛn o fɛn, kira ka mantonya, n'i y'o sɔrɔ dɔrɔn, a banna. I ma alajɔnw bɛ yen, n'u ye ni fɛn ni tarawih sera, sunkalo nafila seli, n'u yɛrɛ ka ɲi sɔrɔ ka seli, u b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. U b'a siɲɛ 10 kɛ, 10 na u b'a fɔ alhamdulilahi alladhi ja'alana min ummati muhammadin wa lam yaj'alna min ummati ghayrihi, alhamdulilahi rabbil alamin. U bɛ nin de kɛ parce que Ala ko la in shakartum la azidannakum. Ni ye hɛrɛ k'aw ye, n'a y'a dɔn ko hɛrɛ, n'a y'a ɲin barika da, i ma dɔ fara aw kun. Usman, ni e y'a dɔn ko Ala ye i ladiya, n'i tilala ka Ala tanu ka barika da ye, a ye min k'i ye, a bɛ den ɲɛnama dɔ bɔ i la tun k'o fana ɲa. A b'a kɛ ten de. I bɛ milieu min cɔrɔ dɔrɔn, a b'o ɲa. Parce que ni maa bɛ n'i ka diinɛ ka ɲi, n'i bɛ milieu cɔrɔ n'u ma ɲi, i bɛ bɔ a la. Jamakulu bɛ yen, n'i ka diinɛ ka ɲi, n'i b'olu cɛrɔ, n'olu ma ɲi, o de kosɔn ko ni maa min taara dulɔminɛw sigara, ko i ka dalalu bɛ yen, i ka dalalu kala i b'o kalan, ka to dulɔminɛw, aw tɛ foyi ye, e tile bɛ kɛ dalalu kalan, olu b'u ka nkalon n'u ka yɛlɛkow kɛ, a bɛna se yɔrɔ i yɛrɛ bɛ yɛlɛ ni kelen k'u nɔfɛ, n'a sɔrɔ i bɛ a b'a kɛ fila ye, n'a sɔrɔ i bɛ dalalu bɛ kuru ka bila, i yɛrɛ fara i yɛlɛkɛbagaw kan, a bɛna laban i bɛ i ka dulɔmin bɛ juguya olu ta ye. Adamaden milieu de ka ɲi. Milieu ɲuman ka ɲi dɛ. Ala kɛra Ala y'a sɔn milieu ɲuman ma. An kɔrɔ ma jɔ. An Ala ye an kɔrɔ ma sɔn milieu ɲuman na cogo min. La ilaha ya sɔn ma Allah tɛ. Kamalenkɔrɔ gansan gansan dɔrɔn de bɛ yen. Sidati baba in bɛna don min. A ko ale bɛna sɔn ma Allah fɛ don min, a ko a don. Dɔnni o dɔnni n'o kan ka mazhabi kura dilan, ale ka dɔnni tun bɛ n'a bɛɛ, a tun b'a fɛ ka mazhabi de dilan ka fara mazhabi ninnu kan. A bɛna ka mazhabi kosɛbɛ. Allahu akbar amada ta'muruna aw de bɛ mɔgɔw yamaru bil ma'ruf ni ɲumanw kɛli ye a bɛ ɲɔgɔn fataniya anil munkari ka bɔ kongow kɛli ma aw bɛ limaniya billahi ni Allahu ta'ala kelen pe ye a mana kɛ ni kisɛfɛ dungew kun limaniyara o ka limaniya kun bɛ kɛ o de hɛrɛlen bɛ u ye ɲumanw b'u komi Abudulayi ibn Salam n'a ɲɔgɔnw aha nka sɔsɔ caman bɛ yen fasiku n'olu ye fasiku ye dɛ yahudiya caman bɛ yen fasiku nasara caman bɛ yen fasiku yahudiyaw de ye an bɛ min minnu y'a fɔ aw ye halisa o kelen don casino bɛ yɔrɔ o yɔrɔ dugukolo kan olu de ta don n'i bɛna dɔn yan i bɛ t'olu de fɛ u bɛ wari d'i ma k'a financer musoman n'i nana sa e fana ni e ɲɔgɔn jugu jugu minnu bɛ yan olu bɛ kɛ actionnaire ya la actionnaire fɛn o fɛn bɛ yan baara jugu la sokuru sokuru fɛn o silamɛ jɔnjɔn dɔw bɛ minnu bɛ mɔgɔw fɛ misiri kɔnɔ olu ye actionnaire ya la. Allahu akbar lan yadurrukum yahudiyaw tɛ se k'aw tɔɔrɔ illa dan fo n'a kɛra tɔɔrɔli ye n'u nɛnkun ye nɛni ani cɛ min min sɔrɔ n bɛ nin k'i la u k'u dan bɛɛ y'o ye ɛ i tɛ silamɛ cɛ min sɔrɔ a y'a kelen ye wa a y'i tɔɔrɔ fɔlɔ wa a ma ɲɔgɔn wa ko yahudiya ka.